النمل آيات تنفلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية بكلاني كمناني أني بناني أني دورو شهر ذو القعدة من هجرة سانكالو تاني كلنا بسونye ودورنا ميلاد النصارى كجات بافلان مغنيناني سانكالو دورنا بسونye وتاني سبناي أمبي داودا بغو مصدر جاقو أمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وادخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء إلى آخر الآيات. هربي آية منو كلنا موسى كقيسلا أمبي ولودك توسير الله. سورة أنكو فلما جاء نودي أمبوري كمن في النار أنكو موسى كلاندم دويا حكلي جيجي كو على أنكو نمسائل الناس سجى nye bahasu kala chinya la ufula bebe tawsikala doya demire insagi kata alama amburi kaman finnari ko derlembe sagi kata ala yeredema me tawsikala chama nyemin sabati demire imbe sagi kata Musa dema. Ibn Semina rahimahullah akat tawsiri la tawsiru suratul namli o tawsiri ayake tawsiri jalalaini de kono abode tawsiri mugawiye tawsiri jalalaini tiki ko Musa Ibn Semina yo sabatiye wala tawsiri kala chamamba ka ko demire mbesagi kata Musa dema yo yemmi foko abesa kata ala mafana bede tawsiri kala do yo fana fo antumbe mugo hakli jigi ko yorola. وأدخل يدك في جيبك ألاكم موسى ما إكاد بولو دو إكاد دروكي كانكونو تخرج بيضاء من غير سوء إبولي أجيما أبيبو أجيلي باس كسرو بناتي فنا. هذه آية أخرى من فلان نين فنا تامن سوريه والدليل الباهر على قدرة الله الفائن المختار أن الدليل الجيل دلمي
na be ujuratige kabo ala bolo delami ni abe ala ka sheba ya yira masami na be fenke na yemi suganti wasiriqan man jala lahu mu'jizata ani ninta manshe ala ninta manshe ke minye mu'jiza e abo tigi fana tinya tigi ya yiranna وذلك أن الله تعالى أمره أن يدخل يده في جيب دريه ويجمع على موسى نيامريا كوا كدروكي ميمبا كنا كدروكي با ميمبا كنا كوا كبولو دو دروكي كانكونو فإذا أدخلها وأخرجها خرجت بيضاء كنا يا بولودو كبولو بولو جيمان دبو ساتي أتن نابي مني كأنها قطعة قمر نابكمي كالوتيجي لها لومان نيلكم باي تتلو كالبرق القطيف تتلو كالبرق القطيف نابي يلكو كم النيسان يغرون كم النيسان يغرون أبي يلكو تقومي في 9 آيات alakum Musa maninta manse min fuleninye ni bolo do idroke kankono ka bolo fosi kabo bolo jeymo imbe bo be jeya komi kalo tige na be yele ku komi sanyegeru nimbe ta manse konontola nimbe jate ta manse konontola ta manse kononto minni ala yudi Musa ma kata firawna mala ay hatani isnatani min 9 ayati nin tamanse fula min fula tamanse fula juma kunu anye bere tafo o yele mana ka ke sawe tamanse fula ne juma ni bolo fana do idroki kankono ka bo abebo ajerima fa ajeli pas na be yele ku komi kalo tiga be jeya komi kalo tige na be yele ku komi sanyegaru donc bere ani nimbolo min fule ninye ta manse fula nube konte ta manse kononte minni ala yudima kata firawna ma wa yiduka bihinna ta manse fula de ninye nube ta manse kononto kono munun dira Musa ma kata firawna ma wa yiduka bihinna wajaluhunna burhana laka ila firawna wa qaumihi nebe Musa shembentiya ninnin tamanshi wuye mbinnin tamanshi kuma dalilaye kata firawna ma anaka jama innahum kanu qauma fashiqin parce firawna ka jama ukera mugoye munum bolendo alaka nyamar kankono iyado fashiqiya ibuna bas ko fishiqun duna fishiq fashiqiya itogoya fulade وبافو فشق الأكبر وفشق الأصغر فاشغيا كمبابا بي فاشغيا فتني بي فاشغيا كمبابا فاشغيا دي فاشغيا من بي لابولا كدينا كنو فاشغيا فتني كبيرا جنوبوية فاشغيا ودي مولوتي لابو سلامي كنو مفراونا ناكا جماكا فاشغيا من فلنيني فاشغيا كمبابا دي رو وهذه هي الآيات التسع التي قال الله تعالى ننتا من شكونتم من فورا ونتا من شكونتم روني ألاكو ولقد أتينا موسى 9 آيات بينات ألاكو كو عليه تا من شكونتم دي موسى ما منم بانغالندو كما تقدم التقرير ذلك هنالك كم بنكسر كو عليه وفوكو سبتي ويرو لا تشوكمي وقوله فلما جاءتهم آياتنا مبشرة على قطما من على كتامان شونانا فرعون ناكا جماما تامان شمونون بيه وجيلين دو أي بينة واضحة جاهرة تامان شمونون بانغالين دو وجيلين دو وبكنا دكا عبد الرحمن الصادقو تامان شمونون بيه كمي نيابي تليه چوكمي tamashe munun be kene ka ubeye komi nyabe tile ya chogome mubushira yeli fendo do bede yu ye komi nyabe tile la chogome udelendo o bangalendo tumami
nin tamanse jelew nana firawna ni aka jamama munum be ye komi nyaabe tirela cogomi qalu hadha sihru mubin konni musa nin tamanse munu nana wuluma kulu ye dabali de uma to dabali fanala de ko dabali bangale ko nunu ye dabali de dabali minna bangale do fanani dogotara waradu muaradatahu bishihrihim aw uyalla nyini fana o kam musa akata manse nunun kumbe nuka dabaluye fa gulibun wa anqalabu shakirin musa sheruma o dogoyalen sagira kabo nyogonda keneka kanuka sokono ala ko wajhadu biha ala ko tamanse nunu firawna naka jama bannuma ay fi jahiri amrihim ukakko kene malala kene kankola kene malala ubannuma waistayqanatiha anfusuhum me udusukun kono unim dankanalem benini tamansu ye kono num bor ala defe unim kono udankalalen do nayi ko musa ni tamansu munun nana nunum bor ala defe me keneka uyun nankariya keneka ay alimu fi anfusihim annaha haqq min indillah firawna na jama uya don uyere nin kono kon nun tamanse nunu nye cinyade nunun bora ala defe walakinni jahaduha wa anaduha wa kabaruha me ubannuma ukanna geleyara katuma uyu yere bonya ku yere porta uka maso juluman ay juluma min anfusihim sajiyatan mal'unatan tonyali minnu ulu dancogo min dangaleno ubannata manse nunu matonyali doro wa uluwan ani ku yere bonya aywa tamanse nunu ka ku yere bonya alaka ku yere bonya alaka jonka ay istikbara ani itibali haqq uluwan istikbara ani itibali haqq ubannata manse nunu makeneka tonyali boloka ani ku yere bonya katugo chinyako fanzuru wada koso alako ekallaje kaifa kana aqibatul mufsidina ekallaje cinyali kala nunu ulaban kera chogoti unzuru ya muhammad alako muhammad ekallaje kaifa kana aqibatu kufrihim fi ihlaki allah iyahum wa ighraqihim an aghirihim fi shabihati wahidat ekallaje muhammad uka kafiriya laban kera jumaye alaka halakili katuma ani ala yu toji kono kataw folo fo ulaba sogoma dakele ala ya betunu ji kono ka betoji kono fa hawa alkitabi yaqulu fa ahwa alkitabi yaqulu ahjaru fa ahwa alkitab kuma la nyine munye bun kasir ko kuma la nyine munye yaqulu ala ba fode kuma la nyine munye la kode اهجروا أيها المكذبون لمحمد الجاهدون لما جاء به من ربه لنين منين كمالا لنين لا يا فدي ايوا ايا يركلو شده منum bake ka muhammadu galontigeya ka ciden galontigeya ani munum bake kibba ciden ni min nana ka batige alafe munum bake ka ibba wala afana ka yirkolo shi أن يصيبكم ما أصابهم بالطريق الأولى والأهرى أفناك يركض شده من يفرعون ناك جما سرو أو كنا أو سرو ني أو نا أو سرو لك كتم فرعون ناك جما منا ني أو ني أو جنگا كتم سرو لك كتم فرعون ناك جما فإن محمد صلى الله عليه وسلم أسرفا وأجم من موسى parce que muhammadu akurta lendo muhammadu kabbo katame musa ka mo minye musa galontige ya no tigi halakirate eminye muhammadu galontige ya muhammadu min kausa musa e akurta lendo katema ka kabbo naye etabe ke chogorisa eni musa galontige le baga donni halakili kaka edena kaka kateme musa kamugoka wa burhanuhu adallu wa aqwa min burhani musa awa muhammadu ka dalilan ulude be dalilayira ulude sembentialendo fana kateme musa ka dalilauka bima ataahu allah min dalail
المغترنة بوجوده في نفسه وسمائله على وسبب يمني على يتام دليل منون دين محمد ما دليل فنا وتقولن بمنا وتقولن بوجوده في نفسه وسمائله دليل منون كلا هلا سرلن بتشيدن نينا أني أوا أكتتلو أكم من كتولا وما سبقهم من البشارة من الأنبياء به أني نبي نمو ويه أوا أكم مغون نسون جالي منك ني محمد يقوى أبنا وأخذ المواشيق له عليه من ربه أفضل الصلاة والسلام أني الله يلاهدون منا نبي نمو بلا كوني محمد نانا كو كلمنا ناي دللا منون ديرا تشيدي صلى الله عليه وسلم دللا تقولن فينا فمي ني أسرو لمبه تشيدي نيرن نين كونو وسمائله أنا كم من كتو كونو أني فانا نبي نمو ويه وكم مغون نوشن جالي من كساني محمد كان قوى بنا أنانا أني الله يلاهد من منا نبي نمو ما كوني محمد تشيرا من نانا كو أبكا لمنانا وكو تابلا دونك أكوسو هاري اللاهد تارا نبي نمو يرفع كوني محمد تشيرا من نانا يكنا قلون تغيرا يكالي منانا يكاتوكاكو ni mo sempulu mi ñoo galon tigala ni mo sempulu ñoo galon tigaya eni janga kata kaka kateme firawna ka jamaka ube ina maka ina akaka kateme uka wala kuma la nyine ya ni ala ye firawna na ka jama na ko muhammadu ka laje uka kafira laban kera minye uka bambantan laban kera minye uka galon tigani ne kata musa ma laban kera minye ciden ko laje anyanawa amanya uka kafiriya laba anuka kanna gila allaban keru man laban ko juguye parce que sogoma da kele kata ewa u folo fu laba ala yu beto jikono ku be halaki jikono sogoma da kele wala kuma la nyine munye nin kera firawna naka jamaya nu ye musa galon tigaya ewa mo munun fana bake ka muhammadu galon tigaya aya janta yere la de aya yere kolosi de min ye firawna naka jama soro nyogona kana usoro ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. يغبر تعالى على بنك باريا مسامين قرطة لندو أما أن أما به على أبديه ونبييه داود وابنه سليمان عليهما من الله السلام. على بنك باريا مسامين قرطة لندو أينما منك كجون فلا كنا كنبي نما فلا داود أنا دي سليمان على كتنو على كتشبو فلا بك من النعم الجديد من النعم جليلة والمواهب جليلة وصفات الجميلة على النعمة شاما من دوما أني على ديلي شاما من دوما أني على منكتو نما من دوما
وما جمع لهما بين سعادة الدنيا والآخرة أني ألا نا يجنيا كنا ديان اللاغرة كنا ديا فرانيون كادو فلا بيما داود أنا دينك سليمان والملك والتمكين التام في الدنيا مرالي أني ما فانتيا دفل ألا يدوم جيان كنو والنبوة ورسالة في الدين أو الدين فنالا نبو نمايا أني تشيرنيا ألا يدوم donc Dawuda na denke Sulemana ala ka jon fula min fule ninye ala ka nabi nyuma fula min fule ninye ala ye nema min koka nema chama mun koka aye dili chama min du uma aye mankutu nyuma munun du uma ne aye jiya kunna dia ani lagara kunna dia fara nyogon ka kadu fulama ala ba ke ko de fonya kamaralin ma fanta da falin du ma jiya kono kan nabi nyumaya ani chidenya duma dina fana kono wali haja qala taala ninde ko sala ko musammin korta lendo wala qad atayna daawuda wa sulaymana ilman ako alaye ewa wallahi qad litahqiq wallahi alaye adi daawuda ni sulaymana alaye doni di ufulabema daawuda ni adenke sulaymana ufulabbe alaye doni din ufulabema wa qala alhamdulillah ufulako tanube alaye alladhi faddalana ala kathiri min ibadil mu'minina ufulako tanube alaye masammi nyam fasamantia aka jon mu'mini chamanka ni nyaira nan nabi nyumo kala halaye ninte ulutu uyereta ni alaye nema ke wuluye ulute kaba uyerela kuyereta ka waso mugola ulubu majigi ka ala de tanu ka nema nchagi kata ala de maka ala de tanu ute yero korta tu bolo ala nema munduma uye ala de tanu masammi nyam fasamantia aka jom mumini chamanka uye ala tanu oka mumini nyumam be kala halaye ninde o warisa Sulaymanu Dawuda aw Sulaymana aye Dawuda chinyeta munna maralini nabu nyumaya na folo chinyete de koma bina perpere la tige chukumi balmu ankado hada madunye martaba nani de Abdurrahman Sadi bafunni ayat tafsir la hada madun martaba nani de salihun summa fawqahum suhada summa fawqahum siddiqun summa fawqahum al-anbiya hada madunye ni martaba nani de mogo nyumaw o kofe sodi su be uluka o kofe ciyatiku be ulu fanaka o kofe nabunyuma be uluka Dawuda ani Suleiman uludu martaba sanfela de la nabunyuma me ube ulul ajimu fana daraja koro ulu fulama se ulul ajimu fana ka daraja man nabunyuma duru Nuhu Ibrahima Musa Isa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam umashe ulufana ka darajama Dawuda Sulaymana ayi Dawuda ciyeta ay fili muluki wan nabuwati maralim min tumbe Dawuda bolo nabi nyumayam min tumbe Dawuda bolo Sulaymana ya ciyeta walaysa almuradu warasat almali la nyinite ko Sulaymana ye Dawuda ka ciyeta ko na folo ciyede ija law kana kajalika لم يقص سليمان وحده بين سائر أولاد داود parce que na yasru nafulu tinyede do Suleiman te kere ni Dawuda kan nafulu tinye taliye ka Dawuda dun totoe fa innahu qad kana li Dawuda 100 imrat parce que muso kemede tumbe Dawuda boro walakin al muradu bi jalika warisatul mulki wan nabuwa ne bunkasiri ko lanyini cieta minyeya marali cieta anin nabi nyumaya fa inna li anbiya la turas amwaluhum kama akhbara bi jalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi nabi nyumaw ulukan na folo cieta komi ciide nya fo chogoma ka kumala nahnu ma'ashir al anbiya la nuras ma taraknahu fa huwa sadaqatu o be Bukhari kono me Bukhari ya fo باللفظ
la nurasu ma tarakina sadaqata Bukhariya natini lafzi de la nurasu ma tarakina sadaqata anw nabi ɲumanw nafolo tiɲɛ tɛ ta anw kɔfɛ dɛ ni an ye nafolo min to an kɔfɛ a bɛ sarakati de tiɲɛ tɛ ta najiba kɔfɛ wala nin tiɲɛ ta min filɛ nin ye Sulemana ye Dawuda ka tiɲɛ ta ewa bunkasiri ko marali ani nabi ɲumanya Abdurrahman Sadi ko a ye Dawuda tiɲɛ ta dɔɔni min tun bɛ Dawuda bolo Sulemana de y'a tiɲɛ ta o la a bɛ komi Suleman ale yɛrɛ ye dɔɔni min kala a fa bolo o dɔɔni sɔrɔla a bolo ani ale yɛrɛ ye dɔɔni wɛrɛ min sɔrɔ ka fara o kan a ye Dawuda ka tiɲɛ ta dɔɔni la marali nabi ɲumanya ya ayyuhan nas Sulemanu ko a ko hadamadenw ulimna mantiqa tayri ewa ala ye ne la duniya kono n'u bɛ kuma n'u kumana u bɛ min fɔ ala ye ne la duniya la n bɛ kɔnɔw kan mɛn wa utina min kulli shay ewa fɛn o fɛn ni masakɛ mako b'a la i ka masakɛ marali kɔnɔ ala y'o bɛɛ di ne ma fɛn o fɛn ni masakɛ hatagilen b'a la i ka marali kɔnɔ ala y'o bɛɛ di ne ma Sulemanu tun bɛ kɔnɔw kan mɛn ni mɔgɔw kuma tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ minnu ko a wagati ko kɔnɔw tun bɛ kuma komi hadamadenw cogo de ko de y'a to Sulemanu y'u ka kuma faamu bunkasiri yɛrɛ a bɛna kuma o la a ko ayi akhbara Suleiman bi ni'amillahi alayhi fima wahabahu lahu min al-mulk at-tam wa tamkin al-azim a ko Suleimana a yan kibariya ala ye nema min kɛ a ye ala ye min d'a ma marali dafalen min d'a ma ani mafanciya ba min ni ala y'a di Suleimana ma hatta innahu sakhara lahu al-insa wal jinna wa tayra hari Suleiman ala ye hadamadenw kolo a ye jinnaw kolo a ye kɔnɔw kolo a ye wa kana ya'rifu lughata tayri wal hayawani ayda Suleimana a tun bɛ kɔnɔw ka kan mɛn fɛn o fɛn ye fɛn ɲɛnamaw tɔ ye a b'u ka kan mɛn wa haja shay'un lam yutahu ahadun min al-basari fima alimunahu bima akhbara Allah bihi wa rasuluhu bunkasiri ko nin ye fɛn de an tɛ mɔgɔ si dɔn hadamadenw na mɔgɔ min ni ala ye nin k'a ye ala ye kibariya min fɔ an ye ani ciden ye kibariya minnu fɔ an ye an tɛ mɔgɔ si dɔn ni ala ye nin fasamanta kɛ mɔgɔ ye ni Sulemana tɛ ka kɔnɔw kan mɛn ka fɛn ɲɛnamaya bɛɛ kan mɛn e b'u kan mɛn komi i bɛ hadamadenw kan mɛn cogo min ala m'a kɛ hadamaden si ye ni Sulemana tɛ o man jama mina jahalati wara'ahi mais bunkasiri ko jahiliw bɛ mun galon fɔ ni hakili minnu ka hakili ka dɔgɔ anna li hayawanati ko fɛn ɲɛnama ninnu kanatin tantiqu ka nutuqi bani adama qabla Suleiman ibn Dawuda a ko ni mɔgɔ minnu jahili minnu y'a galon fɔ ani minnu ka hakili ka dɔgɔ n'u y'a galon fɔ ko fɛn ɲɛnamaw tun bɛ kuma de Suleimana ni Dawuda ɲɛ k'u tun bɛ kuma de komi hadamaden bɛ kuma cogo min kama qad tafawahu bihi kathiru minan nasi komi mɔgɔ caman y'o fɔ o da la cogo min komi mɔgɔ caman y'a fɔ da la cogo min fa huwa qawlu bila ilmi bunkasiri ko mɔgɔw filɛ k'o kuma min fɔ k'o ye kuma de ye kuma min n'u kumana ni dɔɔni t'u bolo walau kana al-amru kadhalika n'a y'a sɔrɔ ko tun b'o o cogo de la lam yakun li taqsisi Suleimana bi zalika fa'idatu donc ka Suleimana kɛrɛkɛrɛ n'o ye nafa t'o la n'a y'a sɔrɔ ko Suleimana ni Dawuda ɲɛ ko fɛn ɲɛnamaw tun bɛ kuma de komi hadamaden bɛ kuma cogo min o de y'a to Suleimana y'u ka kuma faamu a ko n'a y'a sɔrɔ o de ye tiɲɛ ye donc Suleimana tɛ kɛrɛkɛrɛya n'o fasamanjɛ ka bɔ mɔgɔw tɔw la o wagati o wagati iji kulluhum yasma'u kalama tuyur wal bahaim wa ya'rifu ma taqulu wala parce que o wagati mɔgɔw bɛ se ka kɛ u bɛɛ bɛ kɔnɔw kan mɛn u bɛ fɛn ɲɛnamaw kan mɛn mais fɛn minnu tɛ kuma u b'a bɛɛ kan mɛn
ubabe kamme donc o te kere kere Sulemana kele walaysa al-amru kama jamu wala bunkasir ko kote ko mulu ya galon fo chogomi koto chogola wala kama khalu kote chogomi ko mulu ya fo chogomi bal lam tajri al-bahaim wa tuyur wa shairu hayawanati min waqti khuliqati ila jamanina haja ala haja sakili wal minwal akoko no mawuli fenyana mawuli ubella halam min nade depuis gale fo anka wakati sisa wala hala kelende do ka fo ko kono tumbe kuma de ka koroko fede unana kono kamfo ayi kono bu ka danco ko minu kala hala minna sisa fenyana maw tobi kala hala minna sisa bagawun to mununte kuma bu kala hala minna sisa depuis gale fo kananka wakati nin cogo kelende do ubu kala hala kelende la ala ya ke Sulemana da idro ka kama fasamantaye na yakono kamme walakin Allah subhanahu kana qad afhama Sulaymana ma yuqatabu bihi tuyuru fil hawai me ala masami seniyalendo aye Sulemana la famude kono ka kuma nyogonya kono be min foku to sampe o mantenu to be hayawanatu awa fenyana mo be min fo ala ikhtilafi asnafiha ukan nuniya awa unu kan nuniya chaman ukan nuniya fon ko nyogonyali chogo ube kuma fo ala ye Sulemana la dunya la de dro anu be saka nyogon kuma nyogonya waya ka fa samantade wali haja qala taala ulimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay wadi ato Sulemana ko ako ala ye nel la dunya kono ka kuma kanna ala ye fen chaman dinnema aye fembe dinnema kam masaya kono hata gilembe fengo fena aya abedinema ay mimma yahtaju ilayhi almuluku ima min be kay min fo tawsiri kono ngam masaya ngam marali kono nala mbe hata giya fengo fena ala ya abbe dinema donc ati komi ni Sulemana ko mun anyi ni fo ka farakate utina min kulli shay abe komi tinya fembe ala ya be Sulemana wotede masake be hatag ya minna kamara likono fengo fenye ni masake be hatag yala akamara likono ala yo bekenne aya bedinema inna haja lahu al-fadl al-mubin awa ni nye fasamanta min bangalendo de ay jahirul bayyin lillahi alaina Sulemana ko ni nye fasamanta min bangalendo ajelendo aywa alaye ni alaya ke aunka ni fasamanta bangale ni alaya kanka ka hada madella duniya kono be min fo eba me fenyana ma to be min fo eba me bagaw be min fo eba me aye kono kamme kuma ni huda bina kuma chogomi akon mi aye nemula dinginye kuma na aye dingina ka kuma famu ubebe sora in kono ni fasamanta bele bade ni fasamanta bangalende ni alaya ke Sulemana ye ama anyuguna ke hadamaden wore ni alete o ko fa ala ko husira li Sulaymana junuduhu wa Sulemana ka kele bolo fara nyugon kaye min al jinni wal insi wat tayr wa Sulemana ka kele bolo fara nyugon ka Sulemana ye jinaw hadamaden kono ya be fara nyugon ka Sulemana ye ay wajumi li Sulayman junuduhu min al jinni wal insi wat tayr wa Sulemana ka kele bolo be fara nyugon ka jinaw hadamadun konon yani rakiba fihim fi umhatin wa ajamatin kabiratin fil insi wa kanu hum alladhina yalunahu wal jinni wa hum ba'dahum fil manjilati wa tayru wa manjilatuha fawqa rasihi fa in kana harru ajallatuhu minhu bi ajnihatiha Sulemana ka kele boloy uya be faranyukon kaaye jinaw hadamadun konon bo hadamadun ulude be gere Sulemana la bo jinnaw be ulu kofe kono ka palasi yoro jume sanfela kono be sanfe nitile ka kala kono be gere nyogo na ku kamaw gere nyogo na kasuma kala Sulemana ka kele bolo tumbe nen jogo de la fa hum yunjaun ulun nu be nyogo ko kata ube nyogo ko kata yakuffu awwaluhum ala akhirihim لألا يتقدم أحد عن منزلته التي هي مرتبة له يوجون يموني ubuka ewa folo ubuka folo mina uteta kalabantoo kata
kole bolo kun folo ana laba u bedo tugule me nyonna folo mo teta ka laban mo to laban mo teto ko ni folo mo beta kuto ab kele bolo imbe de be nyogon fa aralla kata u bebe arankele na kata u teta ka nyogon to u be nyogon fe kata qala mujahidu jala kullu sinfin waja'atan mujahidu ko ako kalte be uye uluke araye ube nyogon fe hadamade unka arabe nyogon fe jinnaw ka arabe nyogon fe konu ka arabe nyogon fe sanfe yarudduna ulahum ala uqraha lialla yataqaddamu fil masir kama yafalu al muluku al yawma nubu ka folo sagi katallabawna pour folo kanata kallabawun to comme sisan kam masake ubake chogomi nube boyorola ube nyogon fe kata chogomi utora o cogo de la sa silemana na kle bolon u be nyogon fe kata komi bunkasir ya fo cogo mi jinnaw ulu de gerelembe suleman hadamaden ulu de be tugulembe sulemana ulu de gerelembe sulemana la jinnaw be ulu ko fe kono u be sanfe kele bolo farla sulemana kanin sulemana ni cogo la ubeta hatta ija ataw ala wadin namuli utayorola fo nana dingenye sodola wadi munye mana ni ba fo komi farayoro wadu te komi dingo se kolenda ni ba fo yoro mina komi tu nana tu dola o tu imbe dingenye so fo nana tu dola o tu imbe dingenye so unana o tu yorola abe dingenye so hatta ija marra Sulaiman alayhi salam biman ma hum min al-juyus wal junud ala wadi an-naml utora kata fo Suleiman na ka kele bolo unana dingenya yoro dola unana ewa tu dola be dingenya so qalat an-namlatu ya ayyuha an-naml unale o yorola dingenye doko ako dingenye toma ako dingenye udkhulu masakinakum ayeddo aka dingenye so kono ayeddo aka dinginye so kono la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum wa hum la yashuruna Sulaiman na aka kele bolo kana ka ko kari ka soro uta kalama ufana nu baka ko karu utu yere tugure parce que ba soro ulu ye jama bade dinginye kamise aw be duguma de jama bade ulu ye do be yere nan kan fe unde ka donc u bi se kana ka jo awula nu jora wula akko be kari ka soro fana ma dabo kama uta dode donc aye do aka dingenye so kono dingenye doye ni fo ay qafati ala namli nin dingenye sirana dingenye tonye antu hatimaha al quyun bi hawafiriha Suleiman na ka jama ka so kanu uko karenu hafiri so se ndugumalay munye atoro ko ukana uko karenu toruye فامرتهم بالدخول الى مساكنهم دينغني اي دينغني تو نيامريا كو كادو كاسو كونو ففهم سليمان عليه السلام منها وسليمان اي دينغني كاكوما من فلنني ايامي ايا فامو فنا ايامي ايا فام دونك مبالمو ني يا يرانا ني دينغني دي اي كونان جاكي اكا موغويه دونك هذا مدندو هذا مدندي ni ebe mindo ika mugoye ni tora fendo ede manki konnanja ika mugoye wa ede kanki ka konnanja ika mugoye dina haqiqa minye dina nyuma minye kairula bo dina baliya ani ala soso ani ala kuta mushrikiya bidiya abena ni tora minye ika banguye kanne si hakuye uku jantu yerela tumami Suleimana yen famu fatabassama dahika min qawliha Sulemana munyara ayele muso ke kayele dinginye nka kuma nyali koso kuma indiara Sulemana fo ayele nabi nyuma kala halay ninde bo uluka yele te kayele ka kambo mo minna ka hakili ka dogo ani aka jogo ka dogo o de betto ka yele ka fo abe kambo nabi nyuma kala halato jogo ya ani hakili dogo ya de bo la se mo yele lankolo kaka foibe kambo yele to jogo lankolo yani hakli dogo ya de bo se mo man nabi mo toke wodi ato ciden ka yele chaman tunkera tabassuma abe yele misenu deke
ni celen e wa ciden ye yelmiseni ke fo uye ataka juguye akofe nyinyere o de ye ciden ka yele danye uba fo ciden yelela hatta badati nawajijahu fo agelen fo abora kenema ni aya ewa munyira fo o nyiw bora o de aka yelen danye mate kambo nabi nyuma ute yele ka kambo na nyuma yo ode ube chamancela bon nabi nyuma fule fana yoro min fana ye kabako yoro nani yele misenu kaka ninni sonjani yele misenu kaka no kabakurala ubo fana kunu yere bonya bagaw fana yere sago kala bada anye sisileno karsa te yele karsa imma ni sonjale nye o fana te nabi nyuma ka jogola yere bonya bagaw de tay mo min fana yere bonya bagay akabale mba yere la yere sago kala do o fana de beke wakati benye kumune wakati be anye sisile ita yen ni sonjala donc nabi nyuma be chamance de la yoro min kaka no kanka ni sonja ka yele misenu ko ba ke ala me yele im fana tette me hakela kante bo ewa komi mugun ka hakulu ka dogo jogo ka jugu wote yele ke ka kambo ko mulu chogo yoro min fana na kaka no kanka kabako ka yele misenu ke donc be yele misenu ke o yoro la wote ake fana ko nyewu sisi wakati be nyewu sisi londo komi ewa yere sago kela uni yere bonya ba ko to fana te فتبسم الضاحك من قولها وقال ربي سليمان كنت على أو جئني أن أذكر نعمتك أكون تيجي على أكنيك بلين بسكون كنو أو جئني كوري موني ألهمني أبلان بسكون كنو نكا على نكي بركة أو جئني أن أذكر نعمتك أبلان بسكون كنو نكي كان نعمة من كن كنكا بركة allati ani amta alayya wala walidayya yen neman min kenka ani yen neman min ken bange baga fulaka abilandu sukun konon ka e ala barkada neman min kera yira ni neman min kera bange baga fulay parce que hada made i bange baga nema kera i bange baga a kera ye wada ta ko alihimuni ani askurani amataka allati an amta biha alayya min ta'limi mantiqa tayri wal hayawan ala abilin bisukun kono nka e ala kan nema barkada yen nema min kenye ni la dunya kono kanna ani fenya na maw wala walidayya bil islami laka wal imani bika ani yen nema min ken bange baka furaye no yo ke islami uyere kolo e ala e kalimana ni e ala e ewa abilin bisukun kono ko nema fana barkada ye wani amala saliha tardahu yika kenye fana nka baranyuma ke baranyuma mini ala be ni sonjana ay amalan tuhibbuhu wa tardahu akenyen ka baranyuma ke alay baranyuma munu ni ala bufe ubu kanu iben ni sonjanu ye wadkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin awa ikindo ni kan nemaye ika jonyuma wala ikindo ika jonyuma wala ni kan nemaye ay ja tawafaitani falihiqni bi salihin min ibadika ni ben la fatun awa ikillashe ikam gonyuma ورفيق الأعلى من أوليائك أني أرجنا سنفلا إيه لك بسنجو بأرجنا سنفلا منا إكلا شيء والقرض لن ينموني أن سليمان عليه السلام فهم قولها سليمان يدنجنك كما فهم وتبسم الضاحك من ذلك أيوة أيلنا كيل مشنون كدنجنك كما أن يما يقصو وهذا أمر عجيب جدا نينيكو بري بادي نينيكو بادي minye dinginye ka kuma ka nin kuma chogo nyuma aw ayen ne shi hake dinginye inta ne shi hayera la kata ka mugo makele wo fulanna ku baga aka aya do aka so kono de ukana ka kokari fulanna yewoye sabana munye Sulemana na ka jamanu ya ka kokare ye ujuradi ulu fanama nu ya ka kokari yere tukute de ufana ta dode mogo bagara konnan jiya kera mogo ye u bagara konnan jiya kera uye aye do aka so kono bagagali kera Sulemana ka jama kana ka kokari ujura dira Sulemana na ka jama ma wa hum la yushuruna ufana nu joraw da ka kokar uta kalamare de umu yere tuku nafa min be nin kuma nunu la faida min be dinginye ka kuma na ani dinginye kuma chogo nyuma minke ani aye kuma jele min fote
suleimani kabakurannin de la a ye yɛlɛmisɛnu kɛ ka muɲɛ kɛ nin ɲɛ koba dɛ o de y'a to an abi hurairata ni nabi sallallahu alaihi wasallam hadisa nana abi hurairata bolo ka bɔ nabi ɲuman wala ka tanu na kisi ba kan qarasati nabiyya min al anbiya innamulatu ko ala kan nabi ɲuman dɔ dingiɲɛ y'a ki fa amara bi qaryati namuli fa uhriqati o nabi ɲuman ya aka mɔgɔw ɲamariya ko dingiɲɛ so k'u ka dingiɲɛ so in bɛɛ jani dingiɲɛ kelen de y'ale ki mais nabi ɲuman ye mɔgɔw ɲamariya k'u ka dingiɲɛ so in bɛɛ jani ka tasuma k'a la u ye dingiɲɛ so in bɛɛ jani u y'a bɛɛ jani ka tasuma k'a bɛɛ la fawha allahu ilayhi afi an qarasatika namulatun halakatu ummatan min al umami tusabbihu fa halla namulatan wahida nin bɛ Bukhari Muslim kɔnɔ ala ko nabi ɲumanw ma a ko dingiɲɛ kelen ni o ye e ki e ye manton halaki a ye jama halaki jama min n'u bɛ ala subahana in fɔ hari i tun ka dingiɲɛ kelen faga dɔrɔn hari n'i tɛ ɲɛ fagali kɔrɔ dingiɲɛ kelen min y'i ki o faga i ka da o la mais e file ka manton halaki ka jama halaki jama min bɛ ala subahana fɔ donc nin ye dingiɲɛ fasamanta yira n na ka fɔ dingiɲɛ jamaw de don mantonw de don u fana bɛ ala subahana fɔ dɛ u bɛ ala subahana fɔ dɛ donc o y'a yira fana hari ni fɛn min ye fɛn ɲɛnama de ye n'a ma e tɔɔrɔ i ka fagali man ka s'a ma o de y'a to Ibn Sami rahimahullah a ye fɛn ɲɛnamaw tila ka taa tila yɔrɔma 3 fɛn ɲɛnamaw dɔ bɛ yen silamɛya sariya kɔ n'i ye olu ye dɔrɔn i k'u faga olu bɛ faga o ye sawu ye buntenu ulu fato ganga alquram ganga nunu wal hadiya ani ulu na ɲɔgɔnna kɔnɔ sugu de don cide ani ewa ɲina ciden ko ni ye nunu ye i bɛ haramu kɔnɔ i bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni hille nunu faga silamɛ sariya ko minnu ka fa sunan tere nunu ciden ko olu ka faga an bɛ olu faga fɛn ɲɛnamaw dɔ bɛ yen ciden ko olu ka to ye kana olu faga n'u ka tɔɔra masa ma huda b'o olu la ntori bɛ o la dingiɲɛ bɛ o la nahila bɛ la dide ciden ko ninnu kana faga bon kana ninnu faga fo n'u tɔɔra seri ma ni ninnu tɔɔra seri ma awa har o yɛrɛ ni e bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'u tɔɔra b'u yɛrɛ kan ni fagali tɛ bunabisimi ko k'u ka tɔɔra bɔ n'u bɛ se ka gɛn n'u ye fɛn dɔ k'u la n'u bɛ se ka taa u bɛ taa u bɛ mabɔ e la i tɔɔra tɛ se u ma u gɛn ka taa kan'u faga fɔlɔ dɛ mais ni yɛrɛ y'a dɔn ninnu ɲin tɔɔrɔ ciden ko kana faga kisi tɔgɔ su la fana n ka kisi ka b'u ka tɔɔrɔ fo n k'u faga k'u faga wagati n'u y'u tɔɔrɔ i bɛ olu faga sabanan silamɛya sariya delila mana k'u ka faga delila mana k'u ka bila o bɛ ko minnu na o fɛn masina ninnu komi basaw n'a ɲɔgɔnnaw ka taa fɛn ɲɛnamaw tɔ delila mana ko an k'u faga delila mana k'u ka tɔ ye ala ka danfɛnw de don ala m'u da gansa ko i bɛ wulu tɔ ye dɛ danfɛn si tɛ yen ni ala y'a da gansa a y'a da ko dɔ de kama a y'a da hikima dɔ kama i tɛ baga ala k'a faga mais n'a y'i tɔɔrɔ an y'a fɔ cogo min n'i bɛ se k'a gɛn a gɛn ka bɔ yɛrɛ la ni gɛnlen t'a la ta a faga donc fɛn ɲɛnamaw ye ninnu de wala dingiɲɛ ta filɛ nin ye fasamanca ba ye ayiwa dingiɲɛ Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah min ye Ibn Qayyim Miftah Daru Saada a ye kisa dɔw fɔ dingiɲɛ ka kibaruya la wagati sera inshallah an b'a jɔya ni ala sɔnna komi dɛrisu ma jɔ dɛrisu wɛrɛw donc an bɛ se ka olu n'a ɲɔgɔnnaw fɔ kisa la ka taa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk سورة النمل آيات تنفلة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. بسم الله الرحمن